furancɛla fanga sigi waati ni sisan cɛ a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu tɔnɔ Mali jamanadenw bɛ se ka a ye cogo min k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka mago ɲɛ jamana ye fala ye a bolofaraw cayara kelen b'a la o ye Sopamine ye Sopamine min ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ fɛ ka se ka an ka sɔnɔw k'olu yakubaya k'olu sɔrɔ sen kan o hukumu kɔnɔna na sa Jibril Jalo ale laseli kɛ ka bɛn ni Sopamine ko in ye an ka jɛ an ka Jibril Jalo ale lamɛn a ka laseliw la bi sɔgɔmada in na. Sopamine an bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛ société civile nin tun y'an ka laɲini a mɛnna k'a fɔ code minier kɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna k'a fɔ ko jamana ye actionnaire ye mais maintenant jamana ka action minnu bɛ mine na a gestion man ɲi souvent yɛrɛ code minier ko jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 20%. Bon maintenant ko 10% société minière ninnu b'o di jamana ma fu 10% dɔ in jamana b'o san de walasa k'a ka action de participation kɛ 20% ye mais anw y'a jateminɛ o 10% min jamana kan k'o san jamana m'o caman san pour ne pas dire k'a ma si san donc an b'a fɔ o la k'a fɔ jamana ye actionnaire à 20% mais dans la réalité des faits jamana ye actionnaire à 10%. Bon ni dun ye actionnaire à 10% o kɔrɔ ye jumɛn ni société bɛ décision ɲɛnamaw ta conseil d'administration de bɛ wele o conseil d'administration na ni e fanga ka dɔgɔ e ta ye 10% ye k'o tɛ sara e la. Bon maintenant code minier laban min nana sisan anw y'a yira k'a fɔ code minier in na banque mondiale ka code minier kɔrɔ minnu tun bɛ yen k'a fɔ ko jamana tɛ se ka tɛmɛ 20% kan les autorités de la transition y'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'o kari ka bɔ yen o karilen ka bɔ yen o de y'a yira k'a fɔ sisan société mine fɛn fɛn bɛ sigi Mali kɔnɔna la toutes les grandes mines jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 30%. 10% o b'o di jamana ma fu 20% jamana b'o san 5% o bɛ di maliyɛn dɔw ma minnu intéressé don ka kɛ actionnaire ye société ninnu kɔnɔna la. Bon maintenant n'o code minier kura nan'o yira ministère de l'économie et des finances olu de bɛ état ka impôt recouvrer état ka taxe ale de b'o bɛɛ recouvrer maintenant sera dividende ni yɔrɔ in ma dɔrɔn majɛba de tun b'o yɔrɔ in na donc ce qui fait que milliard hakɛw de tun bɛ taa ka état da o ye fɔlɔ ye filanan. Donc a bɛna to gouvernement k'a ka sɔrɔ bɛɛ de minɛ wa. A bɛna to gouvernement fanga de bɛ bonya société ninnu kɔnɔna la sisan parce que fɔlɔ la gouvernement tun fanga ka dɔgɔ o tun bɛ dépenses kɛ état tɛ associé u bɛ décision ta état tɛ associé parce que a bɛ fɔ ko état ka na ni 20% min ye état tun tɛ se k'o sara état tun tɛ na n'o yɛrɛ société in de bɛna kɛ sababu ye jamana kan ka 30% sɔrɔ société fɛn fɛn la o bɛn'i occuper o bɛɛ lajɛlen na ka se k'a kɛ sisan sur les 15 000 n'an ye misali ta o société Sopamine bɛna ɲɛsi k'a fɔ jamana ka se k'a ka 30% sɔrɔ ni société in bɛɛ la o Sopamine kelen de bɛna occuper sisan jamana ka o 30% minnu bɛ o société ninnu kɔnɔna la ka se ka o gestion ka jɛya don o la kosɛbɛ ka jɛya don o la a bɛna kɛ sababu ye o bɛna Sopamine bɛna kɛ société girimanba de sur le plan national et même sur le plan international. Jamana fɛn fɛn bɛ fɛ k'i ka contrôle ta i ka minnu kan f'i ka nin de société créée ou bien agence ale de b'a to état bɛ siéger au niveau du conseil d'administration de toutes les mines. Bon ni état siégera yen o b'a to état bɛ bɔ ko bɛɛ kalama mine ninnu bɛ décision fɛn fɛn ta état bɛ bɔ a bɛɛ kalama wa état bɛ ɲininka fana parce que état minorité de blocage de bɛ kɛ état bolo état bɛ ɲininka décision dɔw bɛ yen ni état ma jɛn n'a a tɛ se ka kɛ donc a bɛna fangaba de di Mali état ma dans la gestion des mines. Ani ministériso kana se ka baara kɛ cogo di a tɛna ministériso jɔyɔrɔ minɛ wa. Non o t'a jɔyɔrɔ minɛ parce que min ye sɔrɔ da mɔgɔw bɛ confusion dɔ kɛ ministère des mines ɲɛsinnen bɛ ça c'est le service administratif des mines ale ɲɛsinnen dɔw ma c'est-à-dire fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ne nana e bɛ se ka sanu bɔ cogo di e mago bɛ papier minnu na k'i dɛmɛ k'olu sɔrɔ. Société in sigira ka ɲɛ a bɛ se société in bɛ se ka coter hali sur la bourse internationale a bɛ se ka coter au niveau de la bourse internationale parce que société min don société giriman don parce que pourquoi c'est une société qui est actionnaire dans plus de 15 mines ka tila k'o fara 2 grandes mines de lithium kasi n'i y'o ye n'i y'o sɔrɔ société fɛn fɛn la ça c'est des sociétés qui pèsent des centaines et des milliers de milliards donc c'est une société a bɛ se ka comme de ko daminɛ don donc maintenant dans les jours à venir société in bɛ se ka côté bourse. Ça veut dire que n'a taara côté bourse kan a mago bɛ diɲɛ wari fɛn fɛn la k'a lever ni jamana mago ye wari hakɛ la hali n'a kɛra 1000 milliards 2000 milliards ni société in bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ɲini k'a di jamana ma parce que société in danaya dɔ b'a kan o y'a ka cotation minnu bɛ a ka actionnariat minnu bɛ grande mine na donc a tɛ banque si siran banque d'investissement si siran k'a fɔ k'a bɛ
wari ni société ma ka di jamana ma. Donc o y'a avantage yɛrɛ ni sanu feerela dollar la ni société mena kɛ sababu ye ka rapatriement kɛ k'a fɔ société partenaire ɲɛna bɔ wari sanu feerela dollar la a bɛ dollar in nasegin an ka banque kɔnɔ yan a b'a to an ka banque ninnu fana bɛ devise sɔrɔ i y'a faamu donc a nafa tɛ fɔ ka ban quoi nin tun kan ka créer n'an tun bɛ fɛ ka sanu yɛrɛ yelenkule an ka dugu jukɔrɔ ni ne tun kan ka créer il y a très longtemps parce que a bɛ danaya ni jɛlenya tɔ sinsan kɔnɔna la a to fana jamana mago bɛ wari hakɛ min na ka to k'o lever ka investissement kɛ a bɛ n'o nɔgɔya jamana bolo kosɛbɛ o le kan ka to ka taa juru ta 40 milliards 50 milliards ni société kelen bɛ se ka 1000 milliards lever ka di jamana ma. Fala ye min bɔra ka kuma sisan a tɔgɔ ye ko Jibril Jalo maliden don sanu dugujukɔrɔ fɛnw o baara n'o ye géologue ye a b'o dɔn fo k'a dɔn kala kari dɔgɔkun tɛmɛnen Gabɔnkaw ka dugujukɔrɔ nafabɔyɔrɔ dɔ y'a wele k'a ka taa n'olu ka baara kɛ a taara o la an bɛ dugawu kɛ sa Jibril ala ka a nafalan bɔ o la ala k'a k'a ka baarakɛyɔrɔ ye ala k'a sinsin a bolo ala k'a ɲɛ a bolo a bɔra ka kuma minnu fɔ sa Fala ye o de y'a to bi Mali gouvernement ale ka tɔnɔw sanuko hukumu kɔnɔna na dugujukɔrɔ nafa hukumu kɔnɔna na a baaraw sigira sen kan ni code minier de ye code minier de bɛ sariya fɛn fɛn bɛ dugujukɔrɔ nafa ko la an ka jamana kɔnɔ i ka permis ta cogo i ka fɛn fɛn ale de b'o bɛɛ dan tigɛ o de falenna min ye furancɛla fanga wasabulon ye n'o ye CNT ye olu ye o ta k'o don ba la k'a fɔ ko u jɛra n'o ye Maliki Jaw n'a ka cɛdenw Fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Asimi nana ni sɛbɛn min a n'a ka ministres k'a bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la o de senfɛ sɛbɛn in hukumu kɔnɔna na bolofaraba 5 u y'o de sigi Mali bɛ se k'a ka hakɛw kani cogo min k'olu sɔrɔ sanuko ta nasira fɛ a bolofaraw la kuranko bɛ a la tajiko bɛ a la jiko bɛ a la min ye sirabako olu bɛ a la musaka min kan ka fara ɲɔgɔn kan o ko hukumu kɔnɔna Fala ye o de taar'i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 109 na Asan Sidibe min ye CNT kɔnɔna jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dugujukɔrɔ nafaw ko commission kunna ale ye bataki caman kununko k'u ye jɛrɛ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu ka ministre la Fala ye ko a jaabiw n'o kɛra juillet kalo tile 31 san 2026 ko o jaabiw de y'a to bi baara bɛna sigi sen kan a baara fɔlɔ ye mun ye lajɛ in sigilen sen kan u ye mun fɔ miliyari 109 min sɔrɔlen filɛ nin ye Fala ye k'u bɛna min ye keɲekaw fɛ yen kuran yɔrɔ min bɛ yen n'o mago bɛ 50 mégawati 56 la k'u bɛna o jɔ o bɛ kɛ keɲekaw fɛ yen o bɛ dɔ fara kuran fanga kan o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'a fɔ ma ko central voltaïque ni aw b'a dɔn panneau solaire la min bɛ Sanakɔrɔbakaw fɛ yen n'o fana ye 50 mégawati ye a n'a ka mara yɔrɔ n'o ye 20 méga ye ko o fana bɛna jɔ o fan dɔ parce que musaka kun fɔlɔ kun dɔ kun bɔr'o la nka o bɛna dɔ ta wari in fana na k'o kɛ ka o baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Asan ka sɛbɛn na ni ale ye CNT commission mini ni dugujukɔrɔ nafaw ɲɛmaa ye a ko k'u bɛna pankuru 2 sa Fala ye Mali kuma pankuru so dayɛlɛ wa n'an y'a tɔgɔ da ko Mali Airline k'u bɛna pankuru kura 2 san ka di olu ma olu ka se k'u ka baara kɛ wari in ale kɔnɔna na Asan ka sɛbɛn na Fala ye a ko sɛbɛn in fan 4nan ye mun ye bato 4 kura u bɛna o sa 1 Tɔnbɔkutu min jenna o ɲɔgɔnna 1 bɛ bato 4 in na yaasa an ka jamana kɔrɔna tilebi bɛɛ bɛ se ka ngalaso ɲɔgɔn na cogo min ba n'o o fara min ye maaw ka se ka u magoɲɛminɛnw ka se k'u ka baaraw kɛ Asan ko min ye terrain sira ye k'u bɛna o fana larawuli o y'a 5nan ye a 6nan ye mun ye o ye siraba minnu bɛ yen an ka jamana kɔnɔ ko olu fana bɛna sigi sen kan ko nin ye k'a jira maaw la k'a fɔ ko Mali sanu a tɔnɔw sɔrɔli a n'a a min ye jamana ye wulikajɔ min kɛ ka yɛlɛma minnu kɛ ko o sɔrɔli k'o daminɛna Asan Sidibe jɛkulu min bɛ yen n'o ye commission de mine énergie l'eau ye CNT kɔnɔna na ale de bataki in ci an ma kununko Fala ye ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan